Mwanzo. Si, bezo. Sira. Sina usala. Sa kusira. Ala wango. Amina. Katodo. Amina ya Rabbi. Kasini sunu. Amina. Nawadu wa mbaraji. Nawa kilera damu. Si. Mugudu mfema kwa mugula. Dobba bwana dobba. Chama bwana jimina ya. Comme tu dois me bologner le même que la batula à Madonna. Awadu. Awa sulla la table de sulla. Kabita la pese le monde. Nawa signal me. Si. Mena follow. Awa. Nawa kilera. Chai Brands so. awan soma Bas din. awa Ah. tati da Malatan. tati Bas feti. I wada fanyo fe Ntabarero la. balora oh ile ka alam nya ka boni yere iman son buruburu ni na Kumi wulla ne miye ore ake. an ni manyi kan ka wardi muru ma ya o ya duma Ben wargo te problème ça. Sofia yin ga walma ga wa yin ga wardi ma. kalo ni ga Fu yin ga dora fu yin dora ko ne ku wardi ma wadi ma. kelo nya kala vie he patar ne to fe ha wala ikala wanne la ko siri musulla ha aha muso tele ziri to fe ah ni wuri ti bula ya fa ko ti bula aha Ben afam sa. Ne ko ta bo wakati na. O wasure ma wule bo abse ga wulla ne ma bo akala ma. Ne o fino te ko jugo ne na soro ne gun tara bararo la sa. Ka soro amma siga nyoka ni wargo kuma ni mo go warla dora fu yin wadi. Fa na dora ko ne ko. ile fla kam na mo fla jone bulu Mo mani ja fu yin dora ko ne ku wardi mo. kile kote Ko ne ko ta bana. O bantolo setolo. bon i b'a se bara da téléphone ta i kilili kɛ i y'a fo ɲɛna k'a fɔ ko ne na wari min bolo voilà n tɛ jɔn fɛ fiyewu Basitala ni fam. mun na arason tuma i bɔ n'i yɛrɛ k'i wa baaradenya la cɛ i la fɔlɔ i kɛlɛ fi yan et puis i terikɛ kuma fɛ ha Ntarga jon tukun. kamalen kuntan Mohamedi Mo yare mun ga. olu nga mene olu ko kana mana kanta k'o fɔ ne ɲɛna est ce que a kan k'o fɔ ne A jotala. hein A jotala. ni nin kɔrɔ ye an la kɛlɛ la et puis n'an fi k'i jɔli ma et puis k'a fɔ ma ko an na balimaya ko ne de kan ka sabali han ko ne de kan ka sabali Ah bon. Ben ni a jate mine. Ere dogo na le kore. E kon ma do ko kɛra togo dogo ne be munu kɔrɔ. ke attendez mais ça bonya ka di diɲɛ fɛn bɛɛ o mo te mo tɛ bonya fɛ han bonya ka di diɲɛ fɛn bɛɛ la voilà hali bonya ka di kaya la a y'a taba de tɔɔrɔ la ko f'i ɲɛna et puis i na situation min na ka kɛnɛ n'a ma dabila n'a ma bolo ka han batari ne de daminɛ cɛ ka wa voyage la Situation jumɛn bɛ tun bɛn. situation jumɛn E mɔgɔ min banabaatɔ dɔ bɛ mun kɛ la. donc a ye ka accuser olu ko i na ye ka ne accuser K'i accuse fɛnɛ wa. ah ko ne ma wa ale filɛ labitali ne ko a ma ko ile yɛrɛ de k'a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ kana wa
et puis qui jama kuna yoro la ko ni timu nyuma de tefiu ko ni balma jude ko si jude ne tefiu voilà et puis zangoro aussi mentora Allah akbar fa kan classé ika classé lo qui classé tout de folo fani mi na kusi ko vertebra ne lati ki ko mal drapeau o te classé de jotala ne fana ya classé robe en fana ko mango okay ngone fana classé do ha fana ko mango fani mi ala ngo o fani ke de ko kasange akra voilà comment faire bas fo dala ne na me kuma ne mo yebo de kil nek ci de mo nga tableau de tableau bon d'accord ouais pour vous le wasa nto no me to ka nde gerebu de mas ka di gerebu ma ne fana gerebu do yi ne fana mi ne mo le kasaja kasaja shungo mi ya ako brava bo bitane fana uta ha utigire gerebu ma ne fana uta biya basi dala voilà kambe ala sini mai amene ni tani tara sono wa wadu no tuna wadu ma idin ten bla kero ni war misani kaje c'est bon ala sini mai kele mobili ndi ala mobili karagel ne dio ay fona mobili danser ni antenya mata on ya tagine men kilo ni ngadi ne ajep se mobile la bol ne toyi carte grise de boulot carte grise wa mo carte grise wa mobile fanga wa mobile papier bah d'accord permis de gi bolo ne permis bolo re se ka jamara e se ka mobile bolo bene la bolo se fa na bolo an carte ni na o bolo ok nyame bashi voilà ok ye fera ga ye kele ni ma voilà la si mai ami bye bye mon fils ke wuri ma na raso ke ko ni ga wardi ma wai ale wano ne ma ko ni wodi ma ko be e yemi na ban ni ko ni ga wardi ma ane tena biya tena wuri ma pe mana na ka ko ani ke tela ko ane ke de la ta ko bozo re ga wardi mo wardi ni ina ne ka ko ese ne uya de fora so ko na ko se ma fa muri ko na ka ko ni na ina wuri na raso mi na ibulu wala beni bula alla beni bulu benga kiti e dana no ko ba di ma o don e mi ngena ina na yo ne Allahu akbar ni mana wuri duma ni mana wuri duma ko ti ago fla de ya ni mana wuri ina wuri intadi abi bulu intadi e mi ngena ina na Allahu akbar ne be ni ngana stani mangene mi e ka hinne le ka ne sense kana leso e mu le fo na bi sebe mari tako bozo re ka wa abi ti se de bi kunde ka kan fore we me te ka wa intadi ni be mi ke so go ni tadi abi bozo na aba de fula da fe bozo re na de atuta bozo na na sega munike aka sega fushike kafiri ka wuri kitena duma intadi escuro antes da awa ile imagine so imantia viu so imantia yo kuntali la tv mana mo ka free ni wala ni kuna dama o be ke ila Sofia ni ma fo e ni ni benki pa pa ni kan jadi na data mana ni ma tia ni ki da woni ka kofi mana je mana su hawa ali ko sa ko so chewe finyana ni woni benki ni ma ibe sa e ko ko chenya na bi sama tan e puis ate feka jumane
wari abe mbolo ntadi nabi ko na figi so tunchila ere ga dama ke Benge na mege wala. Epi wali ko ntadi mo. Itadi mo. Ni boto na. Awa to no sa ay irin. Hello. Benge bidila na. Ay ulu dam na sa benge. Epi nete. Ay ala ko ndo makana. Nete mi. Ay ala kam ay benge ala kam sa. Awa na ko to yo. Epi ay tatoy. Benge bidila. Awa na ko to yo. Ya. Kora ke hawa yo ko ina ga. Era na mege wala. Somana. Buso moto de ka fo yi ka fo ko ay wuri duma. Ngwai na araso duma. Akoyi na araso mi na e bolo so bona. Ni na ko araso mo ka fo ka film so studio nya. Su di bi nya na. Akai akai. Shukuru. Jolero. Ha? Wafla. Oh, na so wafla ni. Bidila ala ko. Allah hafidh. Wasa wa tele. Ibo wagli yam sa do yam. Voilà, atadi. Ayi benge ne mada bulu kuma sa. Atadi. Ayi. Voilà. Nya da buruge bala wala sa ayi. Bidil ga na foi fo. Benge. Apema. Idila. Ni atene lo ka fo kullo ni na ta lo ko ka fo kullo ni la tuna lo ko kala ma. Ne de mi ka fo ki ndenge musuli ni ala sabi. Ni ala yesa du di ko basita. Ni la ni ma ti bolo. E Allah, ni ada buruge du se ka fa. Abate da bolo ka o ni ma ke. Ayi, ni ma to do re kama ke anto di mo de fa ko ni dili. Allah ya di kama. Oh, Femidila. Iblis ala so ko be jadu ma. Ala ki ere ko be ja. Apa ka kan doya. Ikan doya. Awa. Allah kama sabali. Benge, ni hawo ma mi do don sa. Ha? Merci. Voilà, bos ni ya Awa pa. so pe so ja ki de lo na. Ki ere be mo ko mai. Kale mo na. Awa. Ika na sabali femela. Me ibe digiri na ala kama sabali sa. O bigi ere se gitage. Ibona Awa. ja ni so. Ko na ko no bigi so flana ya la ekile la. Ite sabali ga jisma gi politila. Dibe intarido. Ya fe ko. Me mi fiera je ko ne bana ga chugo sabali no na te. Ye fere ni. Me bi ala dili alibi. Ala di su fara. Ala ke. O doro ne no na te. Ne fele bi ala di ye ala ka do be kan na ye ne ka ja le ne ye ga ya la so ngone. Ni fere ka do wala ya so so e ma. O fiere. Na so ko ko mana ko ne ye ka mo me ka mo be bi sa to gola ka. Kiri bitire kila tuni kana. Nta ko ben kiri bitire. Kiri bitire kila tu kana ble ngada e tiga ko ne dia fi. Chiba. Ni shi ne ka. Milam ne mu kele pe la. Et puis il faut te méfier, mais ta fille ne méfier na quoi. Il coule bien. Buzu. Ne chéri, ne te se ga mi fi la chugo shila. O tam ni gara. Mun kere to da. Ke wale me e Sofia le to da. Iga mul wala ni ga siriti de la. Iba kun teme ka bonne da. Do ikla si sa fi beta ne to de tie mo ye dugu wonna la. Como ko ka te to ko che moy. Buzu feno bene hadilla. Abine ko ne to ko che le. Bile ne yere to ko che. Ni be to ko che ko mun de gara. Do eter muso bora kan la jo sa kan mana kan fo na. Ni ne temmi ko muso bu ba bele la mi kira che ni kira che wa med billahi. Ni mun ga ko juwa ti la ta kaso la. Bele la mi kira che ba sa da. Ikum ko ne tem so ke jo ko mana mana ga finya na. Ni ga ka she folo na la ba ikulu bina. Ne tem so jo ke de me aki. Eter muso en jonne yala. In jonne de yala. Buzu. À partir d'aujourd'hui, ni rete fait comme moi, il va faire un coup ou une personne qui va dans la vie. Il y a qu'à chaque fois là, il y a là. Ok, ni ko te ya pare problème mais ne baro ali je jigi kana. Bi ali la hara jigi ga fara jinga billahi ne baro la zo atena so. Afoka bi na e jo ko kuma sulu fe na. Buzu re. Ibaro nan be re blan mun be do ni were o do e kena mana kuma yo. Ne we ge ni ngam mu ne la be kan ko nun kena la sanne ta ka fuji famia ere la. Ike wale. Mo chama ni do foto. Ya fama. Bora baro la san se gani na tuma tangere poshi. Buzo bidili. So ni ka fogi be ki dagi la fia. Akadni ga fe fone na memni famia. Mo fe na be mo fam.
i buzo mais ko ko ne jogo ne dunya to jogo la yere la e ne to yere la Sofia ben la di gra e ga juskasi mene bozo ga ni ada nyame ga wallahi billahi sa on ma ni to no lafia ni kulu bina wanningi man wakati na ki ga ko yere ni bina wallahi billahi ni ga o te problème mais ni be fe ga lafia akadni ga ko ba kile foyana mesti ga mi famia kwa o to fi yere na kuma chama ni fuiti na ni kulu bina okay ni be ka fungele kuna fo ni tanyona mais ni be ala dili ani ala ga jisma gen ko infra wala